Biye araba ye sunkalo kalo tile 3 hijira 1445 donna k'aw fo ka waleɲuman dɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila teleɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin sigiba min kɛra anw ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kalanko ma o sigi kɔni jaabiw kɛra gafe kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta k'o di anw yɛrɛ ka jamana kuntigi ma sunkalo kalo in lahɔrɔma kama balo o taara ka di sida banabaatɔw ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bi ni Konakiri jamana kunkanko kibaruyaw la u ka minisiri maɲɛma ale ka laseli dɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko finitigalaka minnu bɛ ka fanga mara ni waati na ko u ka fanga mara kan ka to senna fo san 2025 waatiw la I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la sigikafɔba min ni a lawaleyara janvier kalo kɔnɔna na ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana kalanko ma n'an ko ma ko états généraux de l'éducation o kɔni sigi jaabiw a kɛra gafe kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta k'a di anw yɛrɛ ka jamanakuntigi ma colonel Asimi Goita ni yɛrɛ kɔni kɛnɛ in sigira kuluba kɛnɛ kofɔli kan min ye anw yɛrɛ ka minisiri maɲɛma ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔli kan ka se CNT o yɛrɛ maɲɛma ma ani minisiri min fana ka baara ɲɛsinnen don kalanko yiriwali ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na min ye anw yɛrɛ ka jamanakuntigi ye a y'a yira k'a fɔ ko jaabi minnu sɔrɔla nin baara la k'a bɛ ma nimisi wasa an ka jɛ ka laseliw lamɛn ɲɔgɔn fɛ sigiba min lawaleyara anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye états généraux de l'éducation ye o sigi kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka hakiliɲumanw fara ɲɔgɔn kan ani ka fɛɛrɛkuraw fara ɲɔgɔn kan min ye Mali yɛrɛ kalanko a ɲɔngirilen bɛ se ka bɔ cogo min na ka wuli ka jɔ ni malidenw yɛrɛ kɔni ye o jaabiw kɔnɔna na a kɔni kɛra gafe ye gafe min kɔnɔna na ni min ye laɲini 221 fo ka taa se laɲini 59 ni olu yɛrɛ lawaleyaliw kɔni bɛ sen na a yɛrɛ la k'a fɔ sa ni lajɛba min ɲɛsinna anw yɛrɛ ka jamana kalanko ma o sigi kɔni kɛra janvier kalo kɔni tɛmɛnen jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani jamana fana kɔkana la an ka lasigidensow bɛ yɔrɔ minnu fana la a kɛra o yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na a kun de ye walasa ka se ka hakilinankuraw fara ɲɔgɔn kan ani ka fɛɛrɛw fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye an yɛrɛ seko ni an danbe o bɛ se ka ta cogo min na k'o kɛ denmisɛnninw kunna walasa jamanakanu ani fasoden ɲumanya o de kɔni bɛ se ka bange maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni dusukun na cogo min kɔni na kulu min ka baara ɲɛsinna ni lajɛba in yɛrɛ kɔni sigili ma sen kan o maa ɲɛma ale ye kumaw ta k'a yira k'a fɔ ko malidenw kɔni de a laɲini k'a fɔ ko nin sigi in kɔni ka walasa o de kɔni bɛ se ka u ka fɛɛrɛw n'u ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan cogo min na sini ma sinikɛnɛ ma maliden kura minnu kɔni bɛ na olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka nafa sɔrɔ nin waleya in na cogo min yɛrɛ kɔni na n'o bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka jamana kalanko fo ka taa se bɛn ani kelenya yɛrɛ kɔni sinsinni ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko jamana si tɛ min bɛ bɔ a yɛrɛ la ka sɔrɔ ni a yɛrɛ kɔni ka kalanko kɔni sigilen tɛ sen ɲuman kan n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka lahala ɲuman di denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ma denmisɛnnin minnu kɔni bɛ kɛ jamana yɛrɛ kɔni siniɲɛsigiw ye a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw kɔni bɛ sen na ko nka ko gɛlɛya minnu kɔni don ko an bɛ se k'u wuli ko tɛ ɲɛ fo bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'i ŋaniya kɛ kelen ye walasa ka hakilina ɲumanw fara ɲɔgɔn kan Mali kura yɛrɛ taɲɛ o bɛ se ka sabati cogo min kɔnɔna na o kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko kan minnu kɔni bɛ fɔ anw yɛrɛ fɛ Mali kɔni kɔnɔna na ko olu kɔni na kalan an ka kalansow kɔni na don n'a nataw la walasa min yɛrɛ anw yɛrɛ ka malidenya ye o de bɛ se ka sinsin cogo min na ni an ka kanw ye hakililajiginna min ye nin sigiba in ye sigi min ni a ɲɛsinna jamana yɛrɛ kɔni kalanko ma n'o ye états généraux de l'éducation ye ale yɛrɛ kɔni fɔra anw yɛrɛ ka jamanakuntigi fɛ Kayi juillet kalo tile 23 san 2023 tɛmɛnen a talen Kayi ka taa lycée public de Kayindi o yɛrɛ kɔni biriki fɔlɔ dali la nin kalo barikama in laharama kama cakɛ bonaso min ka baara ɲɛsinnen don sida bana yɛrɛ kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔ n'o ye Haut Conseil national de lutte contre le sida ye ale kɔni ye da dumunifɛnw ni o bɛ bɛn balow ma k'o ta k'o di maaw ma maa minnu kɔni ni sida banakisɛ kɔni bɛ u la ni waleya yɛrɛ kɔni kɛra bi araba n'o bɛnna mars kalo tile 13 ma san 2023 ni waleya yɛrɛ kɔni kɛra ni cakɛ bonaso kofɔlen yɛrɛ jabala la Bamako ACI 2000 kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin balo ninnu kɔni bɛ tali kɛ min ye malo ɲɔ sukaro fo ka taa se nɔnɔ yɛrɛ fana ma n'i y'a musaka jateminɛ a bɛ musaka bɛ jɔ fo sefa wari $25,000 bɔɲɔngo la Ali Kulubali ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan an ka jɛ k'u ka baarakɛlen na ɲɔgɔn fɛ ɲumankɛ tɔnba min bɛ faso Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko Haut Conseil national de lutte contre le sida ni olu ka baara ye ka wuli fɛn min ye ka se ka sida bana a bɛ maa minnu na k'u tɔbɔtɔ ani ka kɛlɛ cogoya min de la ka kɛ ni sunkalo in kɔni ye ni gɛlɛyaba min bɛ faso yɛrɛ kɔnɔna na yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa a y'i tɛgɛ fa ka di u kɔni ma o fana ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ni sida bala bɛ u la ka taa se maa minnu b'u ka cakɛyɔrɔ kɔni de la o y'a jira k'a fɔ ko u ye fɛn min ye malo ka taa se fɛn min ye malo tɔni 10 bɔɲɔngo ka taa se ɲɔ tɔni 10 ani fo ka taa se sukaro o
tɔni 8 ani ka taa se min ye nɔnɔ o sachet 180 ani kɔ boɲɔgɔnko kɔni de k'u bolofa o kɔnɔna ka se ka olu kɔni di ni maa kofɔlɔ ninnu ma bana bɛ minnu na fɔ ka taa se minnu yuru bɛ yen ni gɛlɛya b'u kɔnɔna o yuru ka cakɛyɔrɔ kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ denbaya 400 boɲɔgɔnko ani jɛrɛjɛkuru belebeleba 3 olu de bɛna fɛn min ye nin fɛn ninnu kɔni sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ maa minnu ye nin fɛn ninnu kɔni sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la olu ye foliba ta ka ɲɛsin ni jɛrɛjɛkulu kɔni ma ni u ye Haut Conseil national de lutte contre le sida ani jamana ɲɛma k'u bɛɛ lajɛlen kɔni fo u ka ŋaniya ɲuman kɔni de la. Bi kɔni an nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ parce que aw yɛrɛ ɲɛ bɛ balo la fɛn caman b'a la nɔnɔw b'a la sukarow b'a la malo b'a la donc ka nin di ko k'a di anw ma a diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ vraiment wa k'a fɔ ko nin kelen don o tɛ dɛ nin ye san o san de et puis AGR fɛnɛ u b'o di ni o de ye ka an bɛ baara kɛ ka dɔ sɔrɔ ka tila ka an lafiya quoi parce que a ka ɲi hakili ma donc ni hakili lafiyara dɔrɔn farikolo bɛ lafiya awɔ donc an bɛ an ka président fo n'o ye Asimi Goyita ye ka gouvernement bɛɛ fo ka Haut Conseil fo mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ sida kɛlɛ la an b'o bɛɛ lajɛlen fo. A diyara an ye an ye banabagatɔ ye an tɛ bana a bɛɛ ye kelen de parce que an ye mɔgɔ minnu ye an ma jate dugu kɔnɔna na donc ni ninnu y'an jate an se k'o ɲumanya fɔ k'a ban donc ni ɲɔgɔnna sera ka caya k'anw dɛmɛ u bɛ diya anw ye fo k'a faga an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni kɔni t'u siɲɛ fɔlɔ u b'a d'an ma kuma bɛɛ a bɛ d'an ma donc ala ka u ɲɔgɔnna caya jamana kɔnɔ. Ni su bɛ diya depuis fitiri o bɛ dɔn donc ni ko ni sɔmɔtɔ tasuma fifa n'a daji ma faga nun ji b'a faga an bɛ kalo barikama min na nin sisan n'o ye sunkalo kalo bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ yɔrɔ min sisan an bɛ unité n'a k'a kan i b'o kɔrɔ dɔn o ye gɛlɛya ye donc secrétaire exécutif le Haut Conseil national de lutte contre le sida an tɛ fɛn f'ale ma fɔlɔ n y'a f'i ye n b'a fɔ jɔnni kunna i b'a fɔ sababu ɲuman son excellence colonel Asimi Goyita ale de dara ala la ka ni cɛ in ta k'a ta k'a bila secrétaire exécutif ɲɛma o conseil ma docteur Isaka Mumuni Kone k'ale ta k'a bɔ bɛɛ cɛ la ka na a ma ta pour rien a y'a ta mun na a y'a ta fɛn dama-dama de kama kelen cɛmakuntigi a dalen bɛ ala la a dan bɛ Isaka fɛnɛ na a y'a dɔn Isaka fɛnɛ bɛ se k'a ka baara kɛ a y'a dɔn Isaka na fɛnɛ Isaka ni bénéficiaire fɛnɛ bɛ se ka bɛn u bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra laɲini a bɛ sabati o y'a to n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ ko ni su bɛ diya depuis fitiri o bɛ dɔn mɔgɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ sukaro verre kelen t'u bolo ka k'u ka mɔni na mɔgɔ bɛ yen hali tɛ se ka nɔnɔkun 5 la san ka k'u ka mɔni na donc ni Haut Conseil y'anw wele ka nin d'aw ma k'an ka taa di an ka tɔndenw ma alhamdulillah an kɔni bɛ min fɔ an bɛ dugawu de kɛ ya rabi ala ka Isaka Kone ala k'a mɛn Haut Conseil ɲɛfɛ ala ka baara in ala k'a ta fanga d'a ma n'ala ye baara in ta fanga d'a ma ala ka ni faamaw kan bɛn n'o ye colonel Asimi Goyita président ala ka n'o kan bɛn ala k'an ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati adamaden kɛra togo togo jugu b'i la koyi mais ala kana jugu ta mais ala kana jugu sa la an kɔni an bɛ sa Asimi nɔfɛ bi an bɛ toli Isaka kɔ. O kɔfɛ sa n'i ye jateminɛ kɔni de kɛ jirala k'a fɔ ni jɛkulu in yɛrɛ a maa ɲɛmaa min bi Bamakɔ yan ni o ye secrétaire exécutif kɔni de ye n'o ye docteur Isaka Mumuni Kone kɔni ye ale kɔni ye wulikajɔ kɔni de kɛ ka foliba ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa fana kɔni ma ale min ye o dɛmɛ colonel Asimi Goyita ani fɛn min ye k'a jira k'a fɔ ni balo minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka di ko o bɛ ka di maaw de ma maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ u la maa minnu bɛ yen ni bana bɛ u la ani maa minnu fana bɛ yen ni olu ka cakɛyɔrɔ kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni doni yaasa ka se ka bana kisi ka bɔ u ma o kan ani ka fɛn ye o tɔbɔ cogoya min de la ko ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaba in ye o ye ni balo in ta ka di maa kofɔlɔ ninnu kɔni ma yaasa o yiriw ni na se ka hinɛ sunkalo in kɔnɔ cogoya min na. An bɛ se k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko président ka laɲini de don n'o ye son excellence le colonel Asimi Goyita ale de ye Haut Conseil national de lutte contre le sida président ye donc ale de y'a ɲini an fɛ k'a fɔ ko nin waati gɛlɛn ninnu na ni gɛlɛya ka bon jamana kɔnɔ o waati fana bɛnna sunkalo ma ko an ka fɛɛrɛ kɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ degun kɔnɔna na an ka essayer ka nɔgɔya dɔw las'u ma donc o hukumu kɔnɔna de la sunkalo in kɔnɔna na an baarakɛɲɔgɔn ani ala ye mɔgɔ minnu garisɛgɛ sida banakisɛ la
donc an ye fɛn damadɔni ɲini min bɛ tali kɛ malo la ani ɲɔ ani sukaro ani nɔnɔ. Donc an y'o ɲini ka se ka a di sida banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ma. Ni ko a bɛɛ lajɛlen an bɛ ka Bamako ta de di bi nka région bɛɛ kɔnɔna na n'Ala sɔnna dili bɛna kɛ région kɔnɔnaw la secrétaire exécutif régional. Bamako ta in musaka bɛnna 25 ɲɔgɔnna ma. Donc o hukumu kɔnɔna na nafa b'a la k'a fɔ ko suman ninnu a dira waati kɔnɔna na waati minnu gɛlɛya ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ. Jɛkulu in maaw y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ nafolo min bɛ yen ni o dɔ la ni minɛn ninnu kɔni de la yaasa ka se k'o di banabaatɔw ni sidabala bɛ minnu na ani u ka cakɛyɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen kɔni de ma ani maa minnu bɛ yen ni u bɛ k'u kɔlɔsi ni o ye jɛkulu kuluba 3 in kɔni de ye n'u bɛ taa denbaya 400 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ko a nafolo bɛ t'i jɔ fo sefa wari 25 la. O y'a jira k'a fɔ nin ye Bamako ta kɔni de ye ko fɛn min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na région na ka taa se hali cercle bɛɛ lajɛlen kɔni de la ko ni jɛkulu in n'u ye Haut Conseil national de lutte contre le sida o n'a dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma don nata. Kati finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni tanyana kɛlɛkɛyɔrɔw la olu muso minnu kɔni bɛ u kɔ olu fana sen donna balo di bala ni o kɔni ɲɛnamayara sunguru in kɔni lahɔrɔma a kɔnɔna na ni anw yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ale ka maa minnu kɔni bɛ yala ka don fantanw olu jigikɔrɔ u ka waleya kɔnɔna na n'o ye œuvre sociale du président de la transition ye a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye balo sara 100 o de kɔni tilala maa 100 ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ musowulakaw ani min fana kɔni ye denmisɛnninnaka minnu tora ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ ni u kɔni faw tanyana kɛlɛkɛyɔrɔw la an ka jakabaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Tur tun sera kati finitigilaka minnu ni tora Mali yɛrɛ kɛlɛ la olu muso minnu bɛ u kɔ so ka se ka balo di yɛrɛ kɛ olu ma an ka jamanakuntigi ka wulikajɔ min senfɛ ni an ko ma ko œuvre sociale a yirala k'a fɔ nin balo di min filɛ nin a kɔni bɛ tali kɛ min kɔni ye ɲɔ kilo 50 o bɔrɔ 100 ka taa se sukaro kilo 50 o bɔrɔ 100 ani tulu litiri 20 bɔrɔ 100 fo taa se macaroni spaghetti o fana carton 100 nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ tila maa 100 de ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ sa nin balo diba in kɔni kɛra balontan terrain dɔ kɔni sanfɛ balontan terrain min ɲɛsinnen don kati Prytanée militaire yɛrɛ ma min ye an ka jamanakuntigi ka kankɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni o ye Ajibu Danbele ye ka na se ministre commissaire à la sécurité alimentaire ma Ridwan Ag Mohamed Ali olu bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka fara min ye directeur du service social des armées ye n'o ye colonel major Brima Samake ani kati ka muso olu ka kulu maa ɲɛmaba Madame Kulubali Ma Keita ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye service social des armées o maa ɲɛmaba ale ka kumaw kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin balodin min ni a waleyalen filɛ nin ye kati finitigilaka minnu ni tora kɛlɛ la olu ka musow ma ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye ko barisabu ko nin b'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni bɛ to kɛlɛ la ko olu fana ka koɲɛw bɛ an yɛrɛ ka jamanakuntigiw ka haju la ko b'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka an ka jamana mara nin waati in na k'u kɔni hakili bɛ u yɛrɛ ka finitigilakaw la wa u ka finitigilakaw kɔmɔgɔw fana ko u b'u kɔfilɛw la ko o kɔni ye waleya ɲuman ye waleya min ni a bɛ kɛ sababu ye ka se ka nin maa kofilɛ ninnu kɔni ɲɛji cɛ kosɛbɛ o kɔfɛ ka kumaw kuncɛtɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin balo min kɔni ditɔ filɛ nin ye ko a kɔni bɛna tila bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna wa a kɔni bɛna tila i n'a fɔ a yɛrɛ kɔni ɲɛfɔra cogo min kɔni na min ye Ajibu Danbele ye n'o ye jamanakuntigi ka kankɔrɔsigiba kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya de ye waleya min kɔni kan ka to senna hali n'a sɔrɔ an ka jamanakuntigi président Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ ko barisabu ko maliyɛnw yɛrɛ dama de kan ka to k'u kɔfilɛ ɲɔgɔn na gɛlɛyaw kɔni kɔnɔna na ko min ye an ka jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita ko ale kɔni ye nin ɲuman in kɔni sira yira ko b'a yira k'a fɔ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka i mari ye ɲɔgɔn dɛmɛ i yɛrɛ ka se yɛrɛ hukumu kɔni kɔnɔna na ko fana bɛ kɛ sababu ye min fana ye baloko gɛlɛya ye ka se ka u ta ka bɔ maa caman kan Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu ye balo sɔrɔ olu tɔgɔra Madame Kulubali Ma Keita ale ye kumaw ta ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita k'a fo a ka nin waleya in na waleya min kɛra sababu ye min ye kati finitigilaka minnu ni tora kɛlɛ la olu musow sera ka balo sɔrɔ cogo min kɔnɔna na an b'a sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw kɔnɔna na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Touré fɛ. Guinée ministre ɲɛmaakura Amadu Uriba ale yɛrɛ kɔni a yira ka kumasen dɔw fɛ k'a fɔ fɛn min ye nin camancɛ fanga ye u kan ka to fanga la fo ka taa se san 2025 nata ninnu ma ni kunnafoniya ninnu dira kunnafonidisow fɛ. Amadu Uriba n'ale kɔni sigira a nɔ in na février kalo laban ninnu na san 2024 a yɛrɛ kɔni ye déclaration kɛ RFI télévision so la minnu sɛbɛntiyara TV5 Monde fɛ
marsikalo tile 12 a y'a yira k'a fɔ gɛlɛyaw caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u kan ka fɛɛrɛ kɛ minnu yɛrɛ kɔni na n'u dɔw bɛ tali kɛ jamana ka nafasɔrɔ siraw ni kasabiko ni baara wɛrɛw la u kan ka minnu basigi fɔlɔ ale ni politikikow la yanni u kɔni ka taga bɔ fanga na o bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna la u kɔni kan ka programme kɛ min bɛ tali kɛ kalafilikow la a ko laɲini ye min ye o de ye san 2025 kɔni o ye wagati ɲuman ye wagati min na u se ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔni caman sigi sen kan. Mauritanie jamana kunnafoniw na a yirala k'a fɔ février kalo tile 8 tɛmɛnen fɛn min ye Europe ale yɛrɛ délégation dɔw ye ni o ɲɛmɔgɔya tun bɛ o Espagne ale ministre ɲɛmaa bolo Pedro Sanchez fo ka taa se Ursula von der Leyen ma ni o ye commission européenne ale présidente ye u ka o tagama ninnu na Mauritanie jamana kɔnɔ u yɛrɛ kɔni ye tigɛnɔbila kɛ min kɛra Union européenne ale ni Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u se ka dankari kɛ migration irrégulière la ni o ye maa minnu bɛ taa tunga fɛ n'a ma kɛ ni sira jɛlen ye o tigɛnɔbila ninnu kɔnɔna la a yira k'a fɔ bɛnkan minnu kɛra o de ye maa o maa de kɔni Mauritanie jamana kɔnɔden ni sɛbɛnfura t'i bolo ko u bɛ o maaw lasegin ka na n'u ye yaasa u bɛ se ka kɛ u fana na u euro wari miliyɔn 500 k'o di Mauritanie jamana ma k'o kɛ dɛmɛ ye yaasa u bɛ se ka u ka projet kɔni bila sen kan cogoya min na kuranko ale ni sirako olu na sira fɛ mɛ ni projet kofɔlen miirina politikimaw ni société civile olu kɔni ma sɔn a ma u y'a yira k'a fɔ nin ye juguya de ye ka ɲɛsin Mauritanie jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma Union européenne jɛkulu fɛ wa ko nin tɛ ko ɲuman ye gouvernement kɔni man ka sɔn min ma. Chari jamana kɔnɔ k'a daminɛ marisi kalo tile fɔlɔ la san 2024 o yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko Chari jamana kɔnɔdenw u kɔni tɛna na ji ni courant yɛrɛ kɔni sara ni courant min n'a ma tɛmɛ 300 kVA kan ji min fɛnɛ n'a ma tɛmɛ mètre cube 15 bɔɲɔnko kan. Ni mirina kura in a yɛrɛ kɔni taara transition gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogoya min na ka sababu kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ni wagati in na ni kunnafoniya ninnu kɔni dira minisiri fɛ min ka baara ɲɛsinnen don u ka kasabikow ma Tahir Amida a yɛrɛ kunnafoniya ninnu dira kalo 2 yanni u ka jamana kuntigi kalataw cɛ ni mirina ninnu talen u ko u kɔni t'a bannen ye dɛ ko hali ji facture kɔrɔ ni courant facture kɔrɔ minnu kɔni bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna don a la olu si tɛna na sara fo wa ko nin ye a baaraw yɛrɛ daminɛnen de ye k'aw hakili lajigi k'a fɔ fɛn min ye Chadi jamana yɛrɛ kɔni u kan ka u ka jamana kuntigi kura suganti mɛ kalo tile 6 nata ninnu na min kɔnɔna la fɛn min ye Général Mahamata Idriss Déby Itno ale kɛmɛ k'i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ. Congo RDC jamana kɔnɔ quartier min n'a bɛ fɔ a ma ko Panzi ni o filɛ nin ye Sud Kivu la a yira k'a fɔ so caman olu yɛrɛ kɔni binna ji dɔ o sababuya la ji min n'a bɔra rivière Ruzizi ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ la tɛnɛndo marisi kalo tile 11 a yɛrɛ kɔni sɔrɔla glissement de terre dɔw yɛrɛ kɔni sababuya de la ni o kɔni bɔra Uranda côté fan fɛ o de kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye ni ji kofɔlen ye a yɛrɛ kɔni nana quartier Panzi kɔnɔna la ka na tiɲɛni yɛrɛ kɔni don maaw kun sow caman olu kɔni taara a sababuya la. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka laseli k'aw ye an b'an filɛbaga mando fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Duru commune ma ni o yɛrɛ filɛ Bayangara mara la ko Duru commune bɛɛ lajɛlen ni su aw ka mɛn sini Ala sɔnna ma.